Dafara e passé Dakar kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani warici wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakoli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakoli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. El Hadj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ IDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa
a damaja mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye keba juye kalo ale tile 3 ye bi ye san 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na an ka kuma bɛ taa kayikaw fɛ yen bingali wale tigilamaw ni bamanci wale tigilamaw ye waleya min kɛ o kɔfɛ kayikaw u bɛ ka baara daminɛ min ye kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna na jasiran o ma maaw bali u ka baara la bafula bɛ kaw fɛ yen baara kɔni ma se ka daminɛ i n'a fɔ a cogoya izini 3 o gosira yen yɔrɔ la keba carte biométrique o sɔnni ko tile 2 maaw bɛna n'a sɔrɔ wa n'u yanni san ban waati cɛ n'i taara don min a na dilan ka di yɛrɛ jɔlen ma o baaraw fana bɛ sen na yɛlɛma minnu donna baara la sɔgɔmada in na carte biométrique ko la an na o da maaw tulo kan mali gouvernement ale ye communiqué kɛ communiqué min na sa waleya cɛjugu min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma bamanci ni juguya wale kɛbaw fɛ ale y'o kɔn yɔrɔ 7 bingali min kɛra nin kalo in tile fɔlɔ ka wolomasiri tabaw k'u fo k'u waleɲuman n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la communiqué fa sirila maa min fɛ sa o ye premier ministre ye ni ale yɛrɛ ye mara kababɔli ministre fana ye an na tila ka don o waleya in ale kɔnɔna na keba sɔgɔmada in na an yɛrɛ tɔgɔla kuma bɛ yen ni aki n'o ye autorité de la communication ye kunnafoni lakɔlɔsiyɔrɔ soba ale ye kunun ko a ye jaabi bɔ k'a bin maa minnu kun taara sɛbɛnw san u fɛ yen k'u b'a fɛ ka arajow dayɛlɛ ani télévision sow ale ni maa minnu bɛ jaw feereli kɛ k'a jaabi bɔra kunun keba arajo 94 télévision 15 ale ni maa kelen o sɔnna ko ale kɔni bɛ na jaw feereli baara kɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kurubɔ kari la wa min ye sɔɔni ni ala sera ka an dɛmɛ keba jani arajo jani ale fana na ye ko kɛnɛ kan nin ko in na koyi nka a jini ka timi dɛ ko 15 ko n'an y'o sara k'u bɛ fréquence d'a ma k'an ka sɛbɛn ka ɲi k'an bɛ se ka arajo baara kɛ keba o tɛ taare fɔlɔ ayiwa jani yɛrɛ sera ka baara minnu kɛ fo ka na se bi ma san 3 laban in na o na kɛ misali ɲɛnama ye n'ala sɔnna ma kuma in kɔnɔna na an na don a tɔ bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ mɔgɔ bɛ se ka an ta fan an b'o ɲɛfɔ mɔgɔ ka se k'a faamu sabula ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minan ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen walawala maaw ye keba dugubila ka fisa laada wuli ye ɲinan samiya a kuma cayara kosɛbɛ ka sabuya kɛ fɔlɔ nɔgɔko ye gouvernement ale kɔni ye layidu ta ko nin kalo in tile ta o tɛ ko nɔgɔ bɛ na kɔɔri sɛnɛnaw olu ko in bɛ ka taa sira min fɛ keba n'a ma ɲɛ olu bɛ kɔɔri to yen u bɛ da dumuni fɛn wɛrɛw u b'olu sɛnɛni baara kɛ kajolokaw olu fɛ yen kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye yakuba kone ye olu ye masala dɔ kɛ kunun ko u b'a an yamaruya keba an k'a da fiɲɛ fɛ sabula olu bɛ fɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ bi kɔɔri ko gɛlɛya min bɛ a la ani baara bɛ ka taa cogo minnu fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min na o la bi sɔgɔmada in na sa an ye olu ka o baara babu in an ye a kuma la kumabaw olu sugandi yaasa ka se k'o di maaw ma maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yakuba kone ka bɔ kajolokaw fɛ yen keba an ka jɛ ka ale lamɛn bi sɔgɔmada in na ni an bɛ waati min na i ko sisan
an ka baara taabolo la mun ye kɔɔri sɛnɛ minɛn samiyɛ an y'a daminɛ ni gɛlɛyaw ye mɛ an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya minnu don tuma dɔ la n'an y'a hakili fara ɲɔgɔn kan a gɛlɛya ninnu bi tɛmɛ an fana tun bɛ k'an ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni o de ye ka taa baara fɛ caman bɛ welew kɛ ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ne ka hakilina don n'an ye danaya da ne de kan anw bɛ an ka jɛ bɛɛ ka kɔɔri dan nɔgɔko fana lahalaya bɛ cogoya mun na bi ne hakili la kibaruya fɛn o fɛn mana sɔrɔ ne b'a lase bɛɛ lajɛlen ma o kibaruya fɔlɔ nɔgɔ fɛn o fɛn bɛ na ne ye kibaruya sɔrɔ chef secteur yɔrɔ je pense que mise en place bɛ ka kɛ à 70% hali ni dɔw t'a ta bɔ mais jateminɛ na segin na kɛ ka bɛɛ ta dafa gɛlɛya jumɛn minnu ka kɔɔri danna depuis mai décade laban na mun ye ka taa mai tile 20 la ka na 30 fɛ minnu y'a dan ani minnu y'a dan ka taa juin tile fɔlɔ la ka taa tile 10 fɛ olu ka kɔɔriw bɛɛ tɛmɛlen don nɔgɔfin kan a yɔrɔ caman bɛ yen minnu ma se ka hali bɔrɔ kelen sɔrɔ n bɛ k'u kalama mɛ o n'a ta bɛɛ sɔn mun na a bɛ ka na cogo min na mɔgɔw bɛ ka makɔnɔni kɛ nɔgɔko fan fɛ donc n bɛ o foli lase Kayolo kɔɔri sɛnɛna bɛɛ lajɛlen ma mun fana ye wariko ye je pense que samiyɛ daminɛ na an ko bɛɛ lajɛlen ma wari in kɔni o ye juru ye ka ban an ka samiyɛ kura in jɔyɔrɔ an ka wariko in n'a sɔrɔla tuma o tuma a bɛ kɛɲɛ mɔgɔ fana hakili y'a ta maa si ma kɛ mankan ye maa si ma fɛn fɔ bɛɛ ye baara daminɛ donc a cɛ ka ɲi o bonya ne ka segin ka o bonyamakɔsigi foli lase Kayolo kɔɔri sɛnɛna bɛɛ lajɛlen ma bi ne ye gɛlɛya belebele yɛrɛ ye ni a bɛ semɛni 2 bɔ bi n'a kibaruya fɔra ne ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nɛnbugu Lufige Ngɔgɔ ZPA ani ne yɛrɛ ka ZPA min ye Wacali olu de ye maa fɔlɔw ye ka ne tulo sɔmi k'a fɔ minnu ye danni kɛ joona tiɲɛnifɛn min ye sɛnɛkɛlaw mako sa salon na sini o tiɲɛnifɛn in bɔlen n'a bɛ fɔ a ma ko kɛlɛkan je pense que union y'a kuma lase fédération na fédération fana y'a kuma lase confédération na wa n fana ye kuma lase n ka CMDT bolo fɛ chef secteur ye chef secteur fana y'a kuma lase direction na n b'o fana kalama an bɛ ka kibaruya minnu mɛn o la a cɛ ka ɲi bi yan'a kana kɛ tiɲɛni ye n ka kuma partage an kɔɔri sɛnɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka hakilina kelen ta an ka jɛ ka baara kɛ n'o ye kɛlɛ kan tiɲɛni salon a bɔra bɛɛ b'a dɔn a bɔra mais o y'a sɔrɔ anw ye fiyɛliko fɔlɔ ni sabanan dɔw yɛrɛ ye naaninan kɛ ka ban baga in kun b'an bolo an y'a utiliser o kɛra sababu ye ka salon kɔɔri fanba kisi parce que n bɛ ka kuma mun mɛn n'an tɛ tilen k'a fɔ ni mɔgɔ tɛ jɔ k'a fɔ a fɔra ten fɔ an b'a kan an bɛ ka ɲɛɲini solution bɛ ɲini a la mais samiyɛ tɛ fɛn ye min bɛ jɔ ka kɔnɔni kɛ ko solution bɛ ɲini a la minnu ka foro a ta kelen don n'a bɛ minnu ka foro la tiɲɛnifɛn tɛna makɔnɔni kɛ ko min bɛ ka ɲini a la donc a bɛna kɛ makosa ye anw ma parce que note in bɔra le 2 septembre CMDT ka note de don
sɛnɛkɛlaw ka nɔti tɛ k'a fɔ ko baga minnu bɛ nin tiɲɛfɛn in kɛlɛ min ye Jacobia, min ye Ulala, min ye Flair ani a naanina bɛ yen ni o tɔgɔ tɛ sɛbɛn ne hakili la fɛn dɔ maxi de don a tɔgɔ tɛ ne hakili la sisan mais produit naani de don min bɛ dankari tiɲɛnifɛn in na o produit a bɛ CMDT bolo kan an bɛ don min na ko bi mais tiɲɛnifɛn in fana bɛ ka an ka forow tiɲɛ ko produit tɛ se ka sɔrɔ ko parce que nɔti dɔ tun bɔra k'a fɔ ko maga kan na k'a la ko a baga bɛ mɔgɔ faga oui baga bɛɛ bɛ maa faga baga furakɛbaga de bɛ i yɛrɛ tanga baga la kuma minnu fɔra nin ko in na ne yɛrɛ Yakuba kun hakilina na baara sira kuma tɛ parce que a fɔra ko baga bɛ maa faga ko a ye mɔgɔ dɔ faga Kita a ye mɔgɔ faga Kita dugu min na dugu ma se k'a dɔn mɔgɔ min sara u ma se k'a dɔn an bɛ jamana de kɔnɔ ni kibaruya sugu ɲɔgɔnna a ka ɲi ka sɛnsɛn ka taa tigɛ da a kisɛ kan k'a dɔn tigitigi a nɔ filɛ nin ye o la an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ja sɛbɛ de don nin ye tiɲɛnifɛn ye n'an magara la a bɛ dankari anw ka adamadenya la mais a kuma fɔra depuis salon fɔ bi mɔgɔ si tɛ kɔsɛn zone na n'i bɛ se k'a fɔ dugu in na mɔgɔ sara Kita mɔgɔ si tɛ kɔsɛn zone na ni min sera k'a fɔ Karimasina bɛ sara a fɛ n'an ye anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ta ka to ka jamana mako sa est-ce que o b'i ɲɛ donc n'o de a kuma fɔ ne dun b'a dɔn a baga bɛ CMDT la CMDT bannen don ka baga in di ko parce que nɔti bɔra a la a fɔra sɛnɛkɛla mun sara CMDT yɛrɛ ma se k'o di ka o jira mɔgɔw ka se k'o dɔn bi baga in kuma anw y'a lase mais jaabi t'a la mais a kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ ne ka hakili ye jumɛn ye sisan k'a jira aw la k'a fɔ ne ye ci lase aw tun ye ci min di ne ma n y'a lase wa nin fana ye ne ka dɛsɛ yɔrɔ dɔ ye ni dun ye ciden ni dɛsɛra i bɛ kɔmasegi de di mɔgɔw ma aw bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili na parce que tant que baga ma sɔrɔ ka tiɲɛnifɛn ninnu kɛlɛ kun t'a la kun tɛ kɔɔri sɛnɛ na an kɔni y'an ɲɔgɔn hakili lamin an k'a sɛnɛ ne ka hakilina ye jumɛn ye n'an bɛ jɛ sisan samiyɛ ma taa yɔrɔ la an bɛ se ka ɲɔ dan an bɛ se ka fɛn wɛrɛw dan ni baga ma sɔrɔ anw tɛ an ka kɔɔri forow yɛlɛma ka fɛn wɛrɛw don wa est-ce que o tɛna fisaya anw ka na kɔɔri dan tiɲɛnifɛnw ka na tiɲɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛna a baara kɛ anw nɔ na mɔgɔ tɛna se ka foro ninnu ka a nɔgɔ sara anw nɔ na anw kelenw de bɛna a nɔgɔ sara kuma kɔni filɛ nin ye wulada in na ne bɛ n ka appel de mobilisation di bɛɛ lajɛlen ma ka hakili ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ anw ka jɛ wulada in ka taa se sini ma an ka hakili falen falen kɛ ni baga ma sɔrɔ yala ɲina ka kɔɔri sɛnɛ an b'a bila da jumɛn na an si tɛ denmisɛnnin ye mɔgɔ dama ka fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ ka na jamana bɛɛ don ngalama na parce que an b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ foyi tɛ nin ko in na mɔgɔ dama dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ko de bɛ ka an ka kɔɔri sɛnɛ in tiɲɛ ten ka taga bɛɛ dun ka foro ye ta ye n'o de ye danaya da ne kan mɔgɔ sigan bɛ k'a la k'a fɔ Yaku ka hakilina ye jumɛn ye ne ka hakilina bi ni jaabi ma sɔrɔ ne y'o kɔmasegi de di ma jaabi ma di ne ma jaabi min dira ko o bɛ k'a ɲɛɲini mais ne bolo jaabi wɛrɛ t'a la ne ye Sikaso division ta bi n'a bɛ fɔ a ma ko direction régionale de la CMDT n'i y'a ta bi baga in bɛ yen baga min bɛ mara kɔnɔ a bɛ taa dosi 90 na kɔɔri min bɛ ka tiɲɛ ni baga dira o ma o kɔɔri tɛ kisi ya ni baga ma di n'i ye nɔgɔ don sisan est-ce que jɔn bɛna sara i nɔ na donc laɲini ye an ka baro kɛ yala ni baga ma sɔrɔ tile 2 in na an ka kɔɔri yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye walima an ka kɔɔri to yen wa an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la o la n'anw bɛnna mun kan an b'o cikan lase bɛɛ
bɛɛ lajɛlen ma wa an fana b'a lase anw jɛɲɔgɔn minnu bɛ kɔsɔn zone tɔw la cogoya mun na an fana b'a lase anw jɛɲɔgɔnw ma ten a kɛcogo bɛ nin kan ala ka wula nɔgɔya ala ka samiya diya sɛnɛ kɛkun de ye i ka fɛn sɔrɔ mɛ n'i tɛna fɛn sɔrɔ ko mun na i k'u dabila i ka fɛn wɛrɛ bolo ta u da ka di i la i ka to ko la a ka kɛ ni kuma mugu dɔrɔn ye waleya tɛ ko min na an ka bɔ kuma mugu in na an ka kɛ waleya ye a kɛto b'a kan salala mamadu ayiwa yakuba kone mankan ye ka bɔ kajolokaw fɛ yen an y'a fɔ cogo min alamisa o alamisa an bɛ kuma di aw ma hakilina min b'aw la jɔrɔna min b'aw la n'a ka di mɔgɔ min ye kɔnɛkɛ y'a ta kɛ cogo min i bɛ se k'i ta kɛ o cogoya ɲɔgɔn si ye k'a kɛ kumakan ye walima k'a kɛ video ye k'a bila ka na an bɛ se k'a tila tɛmɛ maaw ka se ka faamuyali kɛ a la keba nin ye jɔrɔnaba ye sabula samiya a daminɛna nka min ye ɲinanta in ye a kuma cayara kosɛbɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kibaruyaw olu kɔnɔna na. An bɛ segin ka na Bamakɔ kunungo conseil de ministre ale baaraw ma se ka kɛ keba sabula min ye ministre ɲɛmaa ye ale bɛ taama na Espagne kaw fɛ Séville babu yɛrɛ kuncɛyɔrɔ baara minnu kɛra a fɛ kunungo a n'a ni maa minnu ye ɲɔgɔn ye ministre Ablaye Diop ale ni Sanu olu fana ye baara minnu kɛ ka taa fara ministre Mariam Tangara kan n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la Séville kaw fɛ an na an da don la keba bi min ye furancɛla wasabulon kɔnɔna ye n'o ye CNT babu dɔ bɛna bɔ ka bin bi keba babu min bɛ tali kɛ gouvernement tun ye laɲini min kɛ n'o ye k'a fɔ ko ka san 5 di jamanakuntigi ma a sɛbɛn n'o ye projet de loi ye ale bɛ tɛmɛ yen bi ni ala sɔnna ma min mana na b'o la tile kɔnɔna na an n'o fana da maaw tulo kan u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na Mali gouvernement ale ye bataki bɔ kunungo ko a nisɔndiyalen ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw u ni foli ni tanuni ka kan Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wolomasiri taba minnu n'olu bɛ général d'armée Assimi ale ka yamaruyaw kɔnɔna na n'a ka faamuyacogo n'a ka ko kɛcogo kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka gun kan wa min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba Mali kɔnɔ bi o ye ale de ye keba n'a bɛ fɔ o ma sa ko wolomasiri tabaw ka sanayɛlɛba ɲɛmaaba o ɲɛmaya o ye ale ye bi an fanfɛ bolo fila jamana 3 minnu faralen ɲɔgɔn kan n'o ye AES ye olu fana ka ɲɛmaa don nin waati in na k'u b'a fɔ a ka ko ye cogo la bi u y'a yira sa u ka communiqué kɔnɔ keba ko min ye juillet kalo tile fɔlɔ Mali wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ k'a kɛ wulikajɔ belebeleba ye min ye wasakɛ kosɛbɛ yɔrɔ 7 bin kɛra o de ka ɲɔgɔn fɛ Bamanciwale kɛbaw ni Njugawale kɛbaw ka wulikajɔ senfɛ armée ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la gouvernement ko maa 80 ko o de sera ka fa Mali wolomasiri tabaw fɛ wa min ye kɛlɛkɛminɛnw caman k'u y'o fana minɛ gouvernement ka communiqué kɔnɔna keba u ko nin bingali laban ninnu k'o bɛ ka kɛ waati min na o waati i b'a ye k'a fɔ basigibaliya ani ko ɲɛɲininiw ka se ka futinɛ wuli jamana ninnu kɔnɔna na ko o ko de bɛ sen na Bamanciwale Njugawale kɛbaw k'u bɛ ka nin kɛ wa wuli o wuli u b'a sɔrɔ min ye armée ye ale jɔlen don a sen kan koyi min ye Mali armée yɛrɛ ye nin waati laban in na k'a ye Bamanciwale kɛbaw ka ɲɛmaa caman k'olu fa min ye u dagayɔrɔw ye u ka minɛn marayɔrɔw u ni cɛncɛn fo ka jamanaw bɛɛ lajɛlen n'o ye AES ye k'u y'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ wulikajɔ ani se kɔnɔna na Mali gouvernement ka communiqué kɔnɔna na a ko ka balakacun kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni AES ye
ko balente ayesi wulumasiri tabawla ko ikeba chesiri ni timinanjani kiwaru nyenema osoroli kabanga serviranse ma oluga bulodi nyoma konnana ina fo modbo kone ba ka chukubina anfa ya bi ko keleno ka to mi ayesi chedonye nogote ko la ubolo tuguna sabula kunani ya sar kiwari ya sanuma modo kone na ka chedo ulubo wuliga jola su anitle keba ya saminye wulumasiri tabanunye usega bara keba baro minwa ni iye jekulu nyema sisa e fana ka bulu fara de be ko akwo nyema donc ayesi service de renseignement nyema ya o fana be général d'armée général de corps d'armée modo kone de bolobi bara nkeba a tiena angafo ibaro mani nyena be nyema folam ya o yere de ni nyena ibe nye yere de amba fo aga timina jana ka wuli ka jona ka barakelo bela jile dongodo la koloshini ani kiwari nyuma soroli la gouvernement ga communiquer ko nano ya yira saka fo keba ko ni wati la bayina bamanchone nduwa wale keba ka wuli ka jome keni munye ka drone tasa drone munumbe ne ulubina na mugujugu keruna fo mako drone kamikazu o bela jile songorama dondo no ni munye bi o ye jie korona erela kuna fondi soba munumbe ulu kanono ku ga bara bela jile mbla ka ke wulu masri taba ulu kokoroma doniye Sadio Kamara alena ga chedo nko ku tabla dagrindala koi ni mama marfa bla ulubi bla kata kiyama wa ulika john o se o bara mini Sadio yo fo kabini ko damine ka keni dugugolo ko bara ye ko dewe ka sinsin bi bamanchole nyuga wale kebaw akana da uka fleni dununi bola fu kuna dongodo nanzara kuna fondi gafe olade Sadio ko ulu hakila tigeleno gouvernement ga communiquer konnana akoka be tasibla ke keba kaninge sangafuke ka nyesi wulu masiri taba munun binani ko inkene kan ani dugude mununu ulu fatura bingali nunu kene kan ko wakabe dugo donga fana mamunu be ne ulu banana ko alaka noya dake uye gouvernement ko waliya chejugu munun kera bamanchu wale keba fanu de ba jekulu no ye jamana ye munu ma feka ayasi jamana ale ka nyeta jopeu kutna na se ko sabula miye wulu masiri taba munun be ayasi kono bi ukabara nuga chesiru asinsino no yirwali obisega soro tugumi wakuga jabi ujale no pass ko bela jile nyebe ala niye premier ministre ye alemiye semen fasiri akoko uba nyini malden chemana musuma ve keba kanga wuli ka anjo kelew general de division abla maiga koko bela jile ngi hakina ke kelenye ko wuli ka joni barambe senanga wulu masri tabaw bulo keba ko ni ala na kira sonama ko bamanchore njuga wale keba ko ba ko bampeu ko yasa o ga sega soro on ngake jamana deunye jamana jemun wuleno ku jo ku faranyanga abla ko ko ga sega jamana ale wulu masri tabaw singoroma dondo chencen fuga jamana ko nana akaba nyini jamana do ve keba kanga na kiri tika nyire de na ye siga na ma fenfe ye anga fo wulu masri tabaw ye ko ala ka mali keneto ala ka mali balo mi ayesi jamana wi ala ko lu fana keneto ala ka ulu balo communiquer a fasri la kunungo jouer kalotle fla samba fla mugannani ministre mbe maraka mabolu kuna aleni fangaka kumala sela général de division Ablaye Maiga commandeur de l'ordre national Mali premier ministre fanado keba kamini wulika join kera miye kai marala ayera ka vosa ko miye bamanchole nyuga wale keba ka wulika jo kele ko fe basiki koni nana kosebe nyononga ufei molodo sandare nyoro di Sahel diboli gogi nunumbela jeleni wati na miye mauye ubeka bokena madoni ayera la saka fo kuma ko ngale no ko haklu tu yera la ni wati na sabula miye baraw ye kayere dugu konana bingali ko fe kay dugu amada koyi bara kabinu kunungo sogoma bela jele tari chiula mobe ka tuga baraw la miye baraka yoro ye ulu bela jele ndala leno mobe ka ta faso ka chaga daw bela jele na bitigi munungu ndatugura odongo ulu bela jele ndala la sugu ni kay bolon ulu bela jele konimbe ka barabe ka kay miye bafla be ka feye izini saba goshira yoro min keba bamanchwele njuga wale keba fesa maw ko ningalo ka nyama jo ku talanye ku hakli sigi ko sebe alno ya soro bara nunu akoni me ka ke basigi ni lafia ko nana sa ayira ka foko wulu masri saba ko ni me fa bela jile fe obeka momolika alibi minye izini saba nyeni bingara ulukasa no ye gongo nterie karanga aleno gurunda be ko alsa bara ko ni atsega damne sabla cheni baraka buyana nyono nga ufei nyono ngoni kunungo ma chama ngun jatigelo no nyono ndugu konana sabula miye batike jatike wale keba uye
o tun y'a to maaw ye dugu ale yɔrɔ dɔw datugu nka nin waati na ko baaraw daminɛna wolomasiri tabaw olu b'u sɔn yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka ko kɛ cogo min molodokaw fɛ yen halisa ale segu mara kelen in na ye a yirala k'a fɔ sa ko maaw kɔni bɛ ka baara kɛ ale ni Yoro di Sahel armée ale fana bɛ k'a ka baaraw kɛ i n'a fɔ wolomasiri tabaw y'a fɔ cogo min na min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw ye o tun y'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ka fɔ ko min ye maa 80 ɲɔgɔnna armée a y'o de fa wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ min ye armée yɛrɛ ka bataki kɔnɔna na général de division Umar Baru Jara n'o ye Baru kɛlɛtigi ye ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa ka se ka Bamaɲɔgɔlen jugawale kɛbagaw k'u nɔbɔ hali bi o hukumu de kɔnɔna na sa a bɛ fɔ yɔrɔ ma sa ko Lac Télé Keba n'o ye Gundamukaw fɛ yen siganama 4 tɛgɛ taara da olu kan yen koyi tɔliki waliki 2 tun b'u bolo min ye maa kofɔlen ninnu ye u latɛmɛna finitigiw ka bolo kan bagan n'o o ye bagan suyɛnen ye 225 o fana sera ka minɛ o yɔrɔ kelen na ye wa min ye armée ye ale b'a ka wulikajɔ la Keba i b'a dɔn k'a fɔ ko waleya in kɛlen Kayikaw olu ye couvre-feu don sen na couvre-feu ale daminɛna Kayi mara kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma sɔgɔmada fɛ maaw kan ka to u ka so min ye waleya in ye a kɔni tara sa kalo 1 a bɛna kɛ o kɔnɔna na ni o ma mago ɲɛ a na tila ka to a nɔ na an bɛ dugawu kɛ o ka mago ɲɛ o ka labɔli kɛ fɛɛrɛ in sigikun ye sen kan sa yaasa min ye wolomasiri tabaw ka baara ka nɔgɔya u bolo sigana ka b'u la pewu ni maa min yera sufɛ Keba n'a fɔra i k'i jɔ n'i ma jɔ i ni min ka kan o bɛ se ka kɛ Kayi gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ye k'a b'a ɲini Kayikaw bɛɛ lajɛlen fɛ u kana bi jatigɛ kɔnɔna na kibaruya jugu minnu bɛ ani kibaruya kuntan minnu bɛ ani kibaruya jatigintaw u k'olu ye k'u to yen wolomasiri tabaw bɛ kibaruya minnu di ka tɛmɛ diriba fɛ n'o ye colonel major Sulemani Danbele ka yɔrɔ ye k'u ko k'u taalan ye wa k'a b'a ɲini dugudenw fana fɛ u ka bɔ k'u ka baaraw kɛ u kana jatigɛ u kana siran baara min bɛ bi wolomasiri tabaw u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi o b'a ɲini dugudenw fɛ fana Keba n'o ye gouverneur ye u kan'u dulon ko la ko min tɛ tiɲɛ ye n'u ye fɛn o fɛn ye maa si ka n'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye han bɛɛ lajɛlen k'a to fanga tigilamaaw ma n'i ye fɛn ye ma min faamu a fɔ finitigilakaw ye ka n'i girin k'i kɛ kow kan kana fɔ karisa don Kebaden don ne bɛ s'a la n b'a donni ka i kɛlen ka Keba donni man di dɛ adi Keba n'u ne ye bɛnna o ka n'i don n'u y'i don u b'i jigin o Keba n'a ka patron fila si donni man di dɛ an fana b'o fɔ koyi an tɛ Simbo fo kɔndɔrɔ Keba ni maa ma sa ko bɛ juru b'i la an bɛ taa Côte d'Ivoire nin y'a dɔgɔkun damadɔ ye Mahamadu Awa Gassama jaabi ale taara Côte d'Ivoire an ye kibaruya sɔrɔ cogo min Keba a balimamuso dɔ ko Ala y'o de ka kalifa minɛ a la Sɛgɛlakaw fɛ yen a taara o sangafo de la sangafo in bannen a tun b'a fɛ ka segin ka na sa fasoba Maliba kɔnɔna na min ye Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ye olu de y'a minɛ Keba k'olu ka procureur min bɛ Abidjan ko mago bɛ Gassama la koyi kunun ko u taara an ka Mamadu Awa Gassama u y'a lamɛn maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ dugu kɔnɔ ni olu ka ɲɛmaaya bɛ Aïdara bolo bi olu tun ye wulikajɔ kɛ kunun ko tile kɔnɔ Keba procureur tilalen Gassama lamɛnni la a ko ale b'a to a nagakɔrɔ ko sabula ko min ye bɔlɔlɔ sira fɛ Gassama ye ko fɔ min bɛ dan sigi olu ka jamana a cakɛdaw la a n'a calatigɛ jɛkulu la maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire bi Keba ba no olu b'a wulikajɔ la u ko an ka hakilina kɛ kelen ye baara min kɛlen filɛ nin ye olu bɛ wulikajɔ la maa si kana futinɛ wuli maa si kana kuma fɔ maa si kana damayira ko kɛ min bɛna ko in tɔ bɛɛ lajɛlen ɲami u bolo u bɛ ka baara min kɛ bi u ni Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ bɛna ɲɔgɔn faamuya la a mɛnna o a janyana o n'Ala sɔnna ma min ye Gassama ye olu kɔni kɛlen don k'u ka wulikajɔw sigi sen kan a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na nka joona o de ka di u ye kosɛbɛ wa fɛn o fɛn bɛ ka kɛ fana u b'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw ye min ye maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire olu ka ɲɛmaa a kɛlen don ka wuli k'i jɔ Keba kabini ko in kɛra a ka cɛdenw n'o ye Amadu Baw ye u y'an wele k'a fɔ an ɲɛna an k'a fɔ mɔgɔw ye an ka kuma dɔw fɔli dabila waleya dɔw bɛ an k'olu to yen an k'a ko to ɲɛmaaya kunda fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ a la Mamadu Awa Gassama bɛ segin ka na u bɛna se k'o kɛ ko caman bɛ kɛ Côte d'Ivoire ye olu b'a ɲɛnabɔ k'a ban k'a sɔrɔ mankan ma k'a la fosi ma k'a la wa an kana na futinɛ wɛrɛ fosi wuli an ka kumaw n'an ka ko kɛtaw fɛ min bɛna ko in tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya k'u b'o ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an k'a to
a ko ka ɲɛnabɔ i n'a fɔ u bɛ ko caman ɲɛnabɔ cogo min na i ye an ka dɔnkilidala in tɔgɔ yɛrɛ di Mali ye ne ɲɛji bɔ a tɔgɔ k'olu y'o ka ko ɲɛnabɔ an ka maa dɔ fana fatura olu ye wulikajɔw kɛ degun bɛ maliyɛnw sɔrɔ yen u mana bɔ fɛn fɛn kalama olu y'a baara kɛ nka an kana na taa an yɛrɛ bila ko la ko min bɛna na futinɛ wuli an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko nafa fosi tɛ o la k'u kɔni b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛba ka kɛ ni Gassama ka ko ye an ye min sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire ani kiiri tigilamaw ka côté o de ye nin ye Gassama ale ka ko la a kɔni bɛ Côte d'Ivoire nin waati na ka so tigilamaw olu bolo kɛba kununko kunnafonidilaw ka lakɔsɔlɔli soba n'o ye autorité de la communication ye Aki ale ye jɛrɛkɛ a yɛrɛ jabala la kununko ka kunnafonidilaw wele ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa k'olu tun ye a ɲini maaw fɛ maa minnu b'a fɛ ka télévision so ani radio so dayɛlɛ ani maa min b'a fɛ ka na ja feereli baara kɛ an ka jamana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye tigilamaw baara in u ye a dayɛlɛ min ye mars kalo tile 19 o mars kalo tile 19 kɛba a y'a to sa maa 138 olu de taar'u ka sɛbɛn da 138 na kɛba olu kɔni sera ka min ta sa o kɛra 122 ye min ye waleya in a kun kan ka kɛ mun ye ka se ka kɛ maa minnu ye sɛbɛn di sa 138 na 122 o ye arajotigiw ye min ye 15 o ye teletigiw ye maa kelen bɛ yen o kɔni kun taara ka sɛbɛn da sa ka kɛ ni maa minnu bɛ jaw feereli kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɛba olu y'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sa min ye Bamakɔ kɔnɔna na yan Mali yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ a la fo n'a bɔra Tawudeni Menaka ani Yorodi Sahel olu de kɔni mɔgɔ ma fɛn sɔrɔ a la han arajo ni télé la kɛba kɔrɔ ko Bamakɔ kɔnɔna na arajo dira min ye Bamakɔ ta ye o ye arajo 6 ye arajo tɔ o dira Mali marabolo tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko arajo min bɛ yen n'olu kɛlen ka wulikajɔ kɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ 122 in na kɛba olu ye 109 u y'o sɛgɛsɛgɛ k'o ta ka bɔ o cɛla caw 109 in fana cɛla tuguni kɛba u nan'u sigi k'a ko lajɛ min ye Aki yɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma ko a ka collège u y'o sigi ko ye collège sigilen sa min ye Aki ye ale ye mun de fɔ o ko kɛnɛ ka ye kɛba a y'a yira sa k'a fɔ ko arajo kɔni bɛ se ka yamaruya ka di maa minnu ma Mali kɔnɔ o ye 94 ye télévision so bɛ se ka di maa minnu ma Mali kɔnɔ bi o ye 14 ye maa minnu bɛ sa n'o o ye distributeur ye u b'o di maa kelen ma Aki ko sa ko nin jaabi ninnu bɔlen kɔfɛ kɛba k'a ɲininen don maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tɔgɔ taara sa k'a fɔ ko olu ni arajo ni télévision dayɛlɛli ka kan Mali kɔnɔ k'u ka se u ka yɔrɔ la ye ko ka taa sa u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min ni o bɛ kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'i yamaruyalen don i ka se ka taa olu ka baara kɛ kɛba ko ni maa min fana mago bɛ kuruyara wɛrɛ la i bɛ se ka taa Aki bɔlɔlɔ sira sanfɛ u b'a fɔ ma ko W7 point ale ni Aki k'a kɛ minuscule la .ml n'i taar'o sanfɛ walima u ka page Facebook ko kibaruya tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yen kɛba kuma fɔla an yɛrɛ taara an ka sɛbɛn don n bɛna ɲɛfɔ i k'a faamu arajo ye suguya 2 de ye mɔgɔw bɛ jɛ ka arajo min sigi n'a bɛ fɔ ma ko associative o ye arajo dɔ ye arajo dɔ bɛ yen o ye commercial ye min ye télévision so o fana commercial bɛ yen o fana associative bɛ yen donc nin bɛɛ lajɛlen na sa mɔgɔw bɛɛ taar'u ka sɛbɛn da anw yɛrɛ taara jani sɛbɛn da kɛba a dɔgɔkun 2 ye nin ye u y'an wele ka taa an ɲininka an ka sɛbɛnw kan kunun ko u ye jaabi min bɔ kɛba arajo fɔlɔ min ni a dir'o ma numéro 1 o ye jani ye Bamakɔ kɔnɔ yan arajo 6 de taara k'a di o ma jani ye o numéro 1 ye 94 na nka kɛba we ka min f'u ka communiqué kɔnɔna na sisan k'an ka gɛrɛ u la ko ka taa an tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na i b'a dɔn o bɛ kɛ cogo di arajo commercial anw y'o min ta i bɛ taa ni 15 de ye an ye arajo sɔrɔ nka a bɛ komi i ye muso sɔrɔ a tɔ tora wariko ye arajo minnu bɛ n'olu ye associative ye kɛba olu ta ye 6 a n'a kunkanfɛn ye télévision ta o fana bɛ yen commercial ni min tɛ commercial ye an kɔni 15 k'an ka gɛrɛ u la k'an ka taa an ka kuma fɔ kɛba o dun ko k'a bɛ sara siɲɛ 1 de dɛ
aki koti aka sebe no ya fa nyana ere ni ya sara ulu be soro kana kanika yoro la kana fréquence do iga yoro la ku ka minando be ko lu sigi fe kata no senyi atoko be bi yere bolo sisa anwoni ameka nyini folo ote milon tan durute jula mobili de mamunu yan de meka jani seni niwo na mafu na wo alsa keba ni maw yan de meni fefe amba mine ni mi sira kana ni mikro yamba mine ni na ni tabali yamba mine ni mi yan de meni musaka ifana amba mine na la sonama ya sa arajo jani fm akaseka kuma mauka me ka fara angani kunafondi tuga infana ka mama ya soro amba bela jele info ya mese ka fo nyemu nye television na no olu mo ya soro ni mo olu do oye batuli nyang ale ka television so no entaro ko 880 olu ya soro jawara ka television no advance tv olu ya soro soningara tv o bu mobile tay o ya soro kati 24 tv o fana ya soro tele mimbe ni oye DT3 tigi ale ye demiseni ye minga bara ere bela jele no fuseni maiga ale be mali sinima mboro ko kunani wati na ale fana be ala ke ba nye munu ndo ala o eninye sabula television tan nani de min dira yalkwe Boubacar Yalkwe le pays ale fana ya soro ale ya radio faso ye mo chama fana ya soro do ya soro kuruma do ya soro Kidal Sahel FM dira albakayama ale fana be barake Kidal nga bela jeleme ga min vosa wari ne soro to sa oda problem na resi sa ante duga ga nyae ni mu ya yere kunga kumaye jani radio jani nala sonama soni nala yan deme anga sega akika wari mbwala amboke kebame min faraga oye ka fo akika wari alebe komi sanduru saralede voilà ni ale sara abe komi ni sanduru de sara kwa ika yamariali anika nga yere fiya tulu kala fe tokomi anika nga min sara aki sawosa kubo mine wo sabula degun yira temenuna oda to wari nchara tantula amete fanfe amusuraga se kana ni kibari atoyi keba nambora akla ame kaisrata keba ambe sira yira maula jijeni sebadugu dugu jugoro mugudo dunaye anga jega olaje no ya soro ajala beneno ibulu wali ya ingera ni kalo tlebi saba jijeni ani sebadugu ni nyanje ni ye chauffeur ka place tere prendre place wele la mini kaende mini aye camion ngoni aya yugu ngama sega bi mi ye mani mato wali ya nsefe nga bara koni tisaka ke ere nyebe camion ke chugula okoro sansa bamanchu wale njuga wale kawa wuliga jo beneno mi ma keba odi ka fosa Mali alebeta sira min fe no e kata barake kata minon ta kabo Senegal kana o niveau sira ne tigeli ka sa ma o ka sira bla peu dugu jugoro mugu ode donen flaniye malota mobli sebab dugu ale ni jijeni ni nyanje pranti place
waliya in kɛra o de la ni tubabukalo salen tile 30 a kɔni jasira bonyana ma ni ma to a la an ye kibaruya sɔrɔ cogo min ka bɔ transporteur yɛrɛ yɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko chauffeur place ni paranti place bɛ mobili kɔnɔ k'a kɛra parantikɛ place de la nka ala farala parantikɛ kan a ni ma to waliya in senfɛ dingɛ in yɛrɛ de filɛ nin ye keba i b'a dɔn k'a fɔ ni natɔ de i tɛ se ka nin ye cogoya si la ka tila k'a fɔ tuguni k'i bɛ i yɛrɛ kisi a ma sabula u b'a don i bɛ taa sɔrɔ min bɛ ka nin kɛ sa a man jan yɔrɔ yɛrɛ la yɛrɛ donc dingɛ in de filɛ nin ye dingɛ min ni mini yɛrɛ tun b'a kɔnɔ mobili a y'a projeté ka mobili ka sira bila mobili de dévielen filɛ nin ye tan ka taga fan fɛ nka mobili ma bin tiɲɛni kɔni barika bonyana i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na keba an bɛ to ka sira kelen in kan hali bi kunungo chauffeur ye ja wɛrɛ ci an ma ka kɛɲɛ ni ji togoya ye an k'o lajɛ u yɛrɛ b'a ɲɛfɔ nka a ka surun alabo taflo sira tigɛlen don complètement kɔɲɛkura taflo gain jama ka ca a kuma man ca o ni y'a gɛlɛya dɔrɔn ka cɛ i bɛ mɔli ta dɔrɔn ka na tɛmɛ ouais tant que ni ji ma ba tɛmɛna maa si tɛ se ka tɛmɛ voilà sɔgɔmada joonani na ka sira kɔni o tigɛlen don fɔlɔ ji o kɛ n'o k'o tigɛ an na yan voilà donc ni mɔgɔ min na dɔrɔn k'i jɔ ka sira tigɛ n'o complètement a tigɛ n'o fɔlɔ quoi o ka sɔgɔmada in kunnafoniya k'a d'aw ma 8h26 kɔnɔna na donc an jɔlen bɛ o la yan donc mobili ma caya kosɛbɛ fɔlɔ mais sira kɔni tigɛ n'o e tɛ mobili la ne kɔfɛ an t'a la voilà donc nama taara niveau ayiwa keba samiya in selen min filɛ nin fana maaw kan k'u hakili t'u yɛrɛ la kuma tɛ ɲamanko ta na sira fɛ nin ye kayi sira ye nka bamakɔ kɔnɔna na yan ɲaman filicogo jugu dɔ fana bɛ ka kangarida dɔ k'o la an k'o fana lajɛ voilà donc kɛlɛ min sina ni kɛlɛ kelen de don ko an kana ɲaman bɔn sanji la n'a bɔnna sanji la a bɛ kɔlɔlɔ min fɔ nin y'o kɔlɔlɔ de ye a bɛ kɔlɔlɔ min kɛ nin y'o de ye imagine ni nin bɛɛ fermera ɲaman fɛ sisan ji bɛ taa yɔrɔ jumɛn de la donc diyagoya ye ji bɛ don mɔgɔw fɛ yen ka tiɲɛni kɛ an ka hakili to kumakan in na an k'an ka yɔrɔw jɛya an ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ an ka ɲamanw an ka sangekɔrɔw an ka dɛbɛnkɔrɔw olu de gulonlen fɛn tan dɔn dɛ aw yɛrɛ k'a lajɛ dɛ ani basikɔrɔ ni fɛn ninnu ni bilayɔrɔ tɛ ji ye n'i y'a bila ji la a bɛ taa jɔyɔrɔ dɔ de la bon i ma dingɛ kɔnɔna ye nin ye kɔ dingɛ de tan tɔ i y'a ye a filɛ nin ye i ma ji na tɔgɔ ye i m'a fɔlɔ ye bon n'i ye nin fɛn kɛ dɔrɔn a bɛ kasara lase mɔgɔw ma ça c'est normal solution foyi t'a la n'o tɛ donc an ka comportement falen an ka essayer ɲinan samiya la inondation kana na kɛ k'a sababu kɛ mɔgɔ si ye parce que n'i ka ji kɛ n'i ka ɲaman bɔ siɲɛ kelen da la k'a fɔ inondation ye à cause dɔ ye donc en changement de comportement an bɛ ɲɔgɔn bolo. ayiwa an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ an bɛ taa nin waati na kucalakaw fɛ yen keba kucala musow olu faralen don ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min n'o sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunbala ale bayɛlɛmali ma k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye muso ninnu sa muso 50 u nana ka bɔ sikasokaw fɛ yen ale ni segu musow ni kucalataw olu de kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa ka fara bamakɔkaw kan yaasa ka se ka nin tile fila baro sigi in sigi sen ka hakili jagabɔ ka se ka kɛ min ye sunbala yɛrɛ ye a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛnw ye ni nafalan bɛ b'o la coopérative in sigilen don sa musow kɔni minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ min ye ndɔngaso o musow olu don kucala ale marabolo kɔnɔna na Oxfam ale min ye Belgicaw ka baɲumankɛtɔn ye ale kɛlen don ka musaka di yaasa tile fila baara in ka se ka sigi sen kan sosokoyirakaw fɛ yen ale ni alijanabajakaw fɛ yen sa kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo mara la sa sira min bɛ o kan n'o ye kilomɛtiri 2 ani 3 ye o kɔni baaraw daminɛna kunun na siniko min ye gouverneur ni ɲɛmaw ye sa olu bɛɛ lajɛlen nana k'a lajɛ sa baara in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sabula a bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kɛnɛ na fɛɛrɛ kɛnɛ min sigilen don sen kan sa bɛn ni kelenya sira minnu bɛ se ka bɔ kosɛbɛ k'olu sigi sen kan min ye baɲumankɛtɔn Welt Under AF ye ale de kɔni kɛlen don k'o sigi sen kan alimanw ka KFW ale ni Tasaki olu de kɛlen don k'o bolo di ɲɔgɔn ma yaasa nin siraba in bɛ se ka dilan cogo min na waleya in kɛ kun ye sa min ye taa ni ka segu ka se ka nɔgɔya dugu ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya o ka se ka sabati baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni yira ka fɔ sa ko a bɛna kɛ kalo 7 o de kɔnɔna na sangaw fɛ kin min bɛ yen n'o ye misira ye
o denmisɛnninw ni o maabakɔrɔw kɔni wulilen no sa samiyaji a kana na tiɲɛni ta ka don u kun olu kɔni bɔra nin kalo in tile fɔlɔ dingɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o gerennen u ka yɔrɔ la ka taa peluw ni dingɛw ta minɛnw ta kama yaasa u bɛ se ka dingɛ labɔ baaraw kɛ cogo min na kintigiw denmisɛnninw ni musow bɛɛ lajɛlen wulilen no sa ko nin waleya in ko k'a sinsin a bɛ se ka to sen na cogo min denmisɛnnin fitinin dɔ n'o ye npogotiginin ncinin ye san 8 ale de kɔni su bɔra tuguni moti ba kɔnɔna na koyi musomanin san 8 ko a kɔni kun tununa nin kalo in tile fɔlɔ somaw y'a ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka o taara sɔrɔ sa ale kɔni su bilalen no mana dɔ de kɔnɔ o fugonnen no ji sanfɛ sa i n'a fɔ seerew y'a fɔ cogo min na studio tamani maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni gɛrɛra somɔgɔw la sa u y'a yira ko kabini kari tɛmɛnen min ye npogotiginin ncinin san 8 ye u bɛ k'a ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ u m'a ye nka su de kɔni taara ye moti bani ale sanfɛla la a melekelen don mana dɔ o kɔnɔna na keba carte biométrie an taara baarakɛyɔrɔ la kunungo min ye Asan Aidara ye ka taa se a baarakɛla misɛnw bɛɛ lajɛlen ma Ture ani polisilaka minnu bɛ yen Bertew an b'u bɛɛ lajɛlen fo keba min ye baara in ye ko sɔɔni dɔrɔn yɛlɛmaba bɛna don a la keba fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ n'i tun ye sɛbɛn don f'i ka tile dɔgɔkun kelen kɛ walima minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ u ta ka kɛ joona olu tun bɛ 1,200 de 2,200 de di maa minnu bɛ yen n'olu ta tun ye dɔgɔkun ye ko sisan ko bɛna yɛlɛma don baara la wa min ye biométrie dilanyɔrɔ in na min filɛ nin ye Balabugu keba n'i taara yen olu bɛ se ka fɛn minnu yɛlɛma o ye fɛn 3 ye n'i ka photo man ɲi u bɛ se k'i ka photo yɛlɛma ka photo kura don a la n'o y'a sɔrɔ sisan e tun bɛ 9e année na e ye bac sɔrɔ i bɛ fɛ ka taa université i ye université fana diplôme sɔrɔ u bɛ se k'o falen n'i nana n'i ka attestation walima n'a sɔrɔ i ye sɔrɔsi ye dɔ farala i ka fɛn dɔw kan i ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ o ye profession ye o bɛ se ka falen keba e tun bɛ zɛrini na i furula i yɛlɛmana Balabugu o fana olu bɛ se k'o falen n'o bɔra a la a tɔ si tɛ se ka falen fo n'i taara Dagabana Simo fɛ yen dɛ Simo Keita Tete Dagi ale de b'o tɔ kɛ wa o fana o bɛ kɛ ni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu n'olu kɛrɛnkɛrɛnnen don nka o ye min kɔni yira an na Zena Keba ko maa bɛ yen ni fichier individuel b'i bolo hali ni photo t'a la n'i nana n'a ye u bɛ se k'i ka papier dilan i ka carte nina dilan i ka carte biométrique dilan ka d'i ma wa mɔgɔ mɔgɔ fana sɛbɛn b'i bolo a kɛra carte d'électeur ye o a kɛra carte AMO ye o sɛbɛn o sɛbɛn n'i ka nina min kɛra 2009 n'o numéro b'a kan n'i nana n'a ye u bɛ se k'a dilan kɛmɛ b'a dɔn kunu min kɛra muso dɔ de taara ye kunu ko ale bɛ taa a ka nina dilan a nana n'a ka papier bɛɛ lajɛlen ye a ka fichier individuel b'a bolo keba a tɔgɔ donna ja ka carte dilannen bɛ yen ale kun taara sa komi ale yɛrɛ kɔni bolo ale tɛ foyi la quoi a taara n'a ka wolosɛbɛn a n'a ka fichier individuel photo t'a kan mais nina min numéro b'a ka fɛn kan ja a ka carte dilannen bɛ yen kaban donc u ye photo kura ta k'a ta dilan sɔgɔmada in na a bɛ taa minɛ donc maa minnu bɛ yen fana n'u bɛ fɛ k'u ka carte dilan keba yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw caman de sigilen don bi na carte ale dilanni ko kama min bɛ Mali kɔnɔ yan ale ni an dafɛ jamanaw fana yɔrɔ dɔw la lasigidensow la ka taa fara sa an ka polisilakaw ni an ka gendarmelakaw olu sigiyɔrɔ caman kan an bɛ se ka min fɔ sɔgɔmada in na keba ka kɛ ni carte biométrique ko ye maa bɛ yen n'i b'a fɛ k'i ka carte biométrique dilan i bɛ se ka taa yɔrɔ minnu na olu de ye nin ye Bamako ya premier arrondissement ale bɛ a dilan min ye 2e arrondissement o b'a dilan Bamako min ye 4e arrondissement a bɛ se ka dilan yen 5e arrondissement a bɛ dilan yen 6e arrondissement polisi a bɛ dilan yen 7e arrondissement a bɛ dilan yen 9e arrondissement mɔgɔw b'a dilan 10e arrondissement b'a dilan 11e arrondissement b'a dilan 12e arrondissement mɔgɔw b'a dilan 13e a bɛ dilan o kɔnɔna na 14e min ye 15e arrondissement ye Bakɔ Jikɔrɔnikaw fɛ a bɛ dilan yen ka taa se Kalabankoro o polisiso olu b'a dilan Katikaw fɛ min ye Kati Tabakɔrɔ polisiso b'a dilan min ye Senu polisiso o fana b'a dilan keba kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye Kati kura ye ale ni Kati hɛrɛma kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a dilan a bɛ dilan olu bɛɛ lajɛlen ka polisiso la Bagindakaw ka brigade territoriale a bɛ dilan yen Kolokani polisiso i bɛ se k'i ka carte dilan yen min ye Segukaw fɛ premier arrondissement polisiso a bɛ dilan yen min ye Segukaw fɛ 2e arrondissement polisiso a bɛ dilan yen brigade min bɛ Marakala n'o ye gendarme ka yɔrɔ a bɛ na dilan yen keba u ko k'u bɛna taa Moti u bɛ taa dɔ kɛ Moti dugu yɛrɛ kɔnɔ ka dɔ kɛ Seware o baara fana bɛ sen na nin wagati in na fana Kucalakaw olu ka brigade la gendarmerie la a bɛ se ka dilan yen nka fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ yen fana polisiso fana dɔ ka taa sigi yen fana min ye Sikasokaw ye olu ka premier arrondissement a bɛ dilan yen
u ka deuxième arrondissement a bɛ dilan yen kajolokaw ka polisiso a bɛ dilan yen fana n'an bɔra Sikaso min ye Joyila brigade ye n'o ye gendarmerie a bɛ dilan yen Buguninkaw ka brigade gendarmerie a bɛ dilan yen Kita polisiso a bɛ dilan yen brigade min bɛ Togoto n'o ye gendarmerie a bɛ dilan yen fana Jemakaw fɛ yen polisiso a bɛ se ka dilan yen min ye brigade territoriale Manantali a bɛ dilan yen brigade territoriale Bafulabe a bɛ dilan yen brigade territoriale Jamu a bɛ dilan yen polisiso min bɛ Kayi n'o ye premier arrondissement a bɛ dilan Kayikaw ka polisiso ka premier arrondissement na Kayi deuxième arrondissement a bɛ dilan yen fana Kayi brigade territoriale n'o ye gendarmerie a bɛ dilan yen Yɛlɛmanikaw ka polisiso a bɛ dilan yen Sajola polisiso a bɛ dilan yen min ye Jema polisiso a bɛ dilan yen Sandare brigade la a bɛ dilan yen Ɲorodi Sahel polisiso keba a bɛ dilan yen ni quartier bɛ dilan nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na wa falenba min fana donna la ni y'o f'i ɲɛna maa maa bɛ yen ko fichier individuel b'i bolo i bɛ se ka taa n'a ye nka fɛn min tɛ se ka falen keba ni sɛbɛn jɔnjɔn tɛ o ye si ye wa min ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan fana u fana bɛ se ka nin baara kelen ninnu kɛ machine bɛ yen wali n'o y'a sɔrɔ fana fili kelen don mɔgɔ min ka sɛbɛn na fana i bɛ se ka taga CTDEG la Korofinnakaw fɛ yen yaasa ka se ka t'i ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya la min ye wari kɔni nin waati in na o ye 1100 ye n'i taara i b'a sara Orange Money na directement wari tɛ don maa bolo dɛ i b'a sara Orange Money na u ka code marchand bɛ yen n'o fana bɔra yen n'i bɛ fɛ i k'a sɔrɔ yɔrɔnin kelen 2000 ani 200 i b'o sara donc min ye kunungo an taara ka t'u ka yɔrɔ lajɛ baara min bɛ sen na ye n'an bɔra yen keba an bɛ taa Espagne kaw fɛ yen Séville jɛrɛ jɛkulu min bɛ sen na sa n'o ye tali kɛ diɲɛ seleke naani maaw ka jɛrɛ ma na a bɛ fɔ ale ma sa ko conférence internationale n'o bɛ yiriwali ale musaka ko kuma fɔ Espagne kaw fɛ yen Mali ale AES tɔgɔla kuma fɔ yen AES ministres bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye sa ale ni AES jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ko Mali ka kɛ kumatigi ye o de la sa général de division Ablaye Mayiga ale ka kumaw senfɛ sa AES yɛrɛ kuntilenna min b'a la miirina min b'a la yiriwali ko ta nasira fɛ ani sɔrɔ ko ta nasira fɛ diɲɛ faamucogo sugu min b'a bolo bi bi in na sa a y'a da don o la ka kɛ ni jamanakuntigi 3 ninnu ye n'olu yɛrɛ AES tutigɛbaw ye général d'armée Assimi Goïta général d'armée min ye Abdramane Tchani ka taa se capitaine Ibrahim Traoré ma olu ka filɛlaw ye mun ye min ye jamana ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɛ ka baaraw kɛ cogo di o de la sa min ye jamana ninnu cɛsira ɲɛnabɔ ministres ye Burkina ni Mali ni Niger olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sigi ka taa fara diɲɛ magobacogo bɛɛ lajɛlen kan sa ka baaraw k'olu lamɛn Mali ministres fana olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la kunungo Ablaye Diop ale ye kuma ta o kɔfɛ min ye Sanu ye ka taa se Mariam Tangara ma ni ale bɛ Dumbuya-lakaw ka sigi la saniya ani ni yiriwali kuntalajan ale fana ye kuma ta nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ keba premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale kɔni baara ninnu senfɛ ni nin ye baara sigi ko 4nan ye ale ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kunna an fanfɛ bolo fɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la n'a ale bɛ musaka don kosɛbɛ yiriwali ko ta nasira la o ɲɛmaayaba bɛ maa min bolo n'o ye Nana Ture ye a y'o bisimila min ye Nana Ture ye sa ale nana sa OCD o tɔgɔ la k'a yira sa k'a fɔ Mali wulikajɔ minnu b'a bolo yiriwali ko ta nasira la a sigiyɔrɔma dondoli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye premier ministre ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in nin b'a to sa min ye baara ninnu ye olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na yiriwali ko baaraw keba nin tɛ dɛ Bamako photo i b'o ta k'o bila Espagne photo kɔrɔ keba ka d'a kɛ dɛ min ye muso in ye n'o ye Nana Ture ye a y'a fɔ premier ministre ɲɛna olu ka baara bɛ taa sira minnu fɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ taakun minnu b'a la ni baara minnu b'a bolo a y'o bɛɛ lajɛlen dan tigɛ koyi a ko ko min ye nin baara in ye a tɛ taa fiyewu fo jamanaw olu ka miirina u ka filɛlaw an'u ka kow kɛcogo o de la sa olu yɛrɛ kɔni jɛra n'a ye bibi na Mali a bɛ fɛ filɛlan ka kɛ cogo min na a ka baara la k'o ɲɛfɔ koyi min ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen in kan ye muso in kɔni ye ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye premier ministre fana y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka baara la kɛnɛ kan ye Ablaye Diop ale tun bɛ yen ministre min bɛ sɔrɔ yiriwali kuntalajan kunna ka taa fara jamanakuntigi ale nagakɔrɔmɔgɔ min bɛ yen n'o kɛnɛ no o sigikun ye ani jamana wɛrɛ tɛ sira ɲɛnabɔ ko ye ale fana tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan sɔrɔ yɛrɛ kuma bosonni sa o baabu fana sigira koyi o kɛnɛ kan min ye Aluseni Sanu ye ale kɛra kumatigi ye baara jumɛn bɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ bi kumaw olu bɛɛ lajɛlen latilenna Ablaye Diop fɛ yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ ni baro sigi na cogo min o kɛnɛ b'a ka sa siraba saba min ye Sanu ye ale y'o yira koyi Mali ka kuntilennaba sabaw a y'o yira Ablaye Diop y'o sinsin ka tila k'a yira k'a fɔ bi baara min bɛ Mali jamana kɔnɔna na Mali kelen tɛ AES jamanaw olu de kɔni ye
olu de kɔni ye a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ cogo min na sa min ye AES ye ale ka miirinaw a ka kuntilennaw o ye sa lakanako o ka sigi sen kan min ye maaw ye maa minnu kɛlen don ka taa don Bamacoyalen ka wale kɛbaaw olu kɔkɔrɔma donni na sanu Ablaye Diop a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔn ko sabula jamana minnu ye cɛncɛnfoka jamanaw ye AES olu ka baara n'u ka wulikajɔw o tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo basigi ni lafiya o ka don ni y'a mɛn bɛ maaw yiriwa y'a mɛn bɛ maaw lasanuya y'a mɛn bɛ ko balo ni fɛnw ta ka di maaw ma o k'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ se ka taa ni ka segin kɛ u ka sigiyɔrɔw la Aluseni Sanu ale ko sa Mali gouvernement yɛrɛ bɛ ka baara mun kɛ bi mara kɛcogo ɲuman na ka taa fara min ye yɛlɛmabaw kan musakako ta nasira fɛ a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na k'o fɛsɛfɛsɛ Sanu ko sa ko min ye diɲɛ yɛrɛ taabolo min bɛ yen bi n'o o ye musakako kɛcogo ye yiriwali musakaw dili cogo ye k'o ma nɔgɔn fantan jamanaw bolo sabula musakaw tacogo ka gɛlɛ a saracogo o fana ka gɛlɛ Mariam Tangara n'a bɛ Dumɛlakaw ka sigi la ale ka kumaw ye tali kɛ sa fɛn minnu bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka se ka yiriwali kuntalajan ka musaka don a la n'a bɛ se ka mɛn ka kɛ ni jamanaw ye jamana minnu i n'a fɔ olu ye Mali ye olu bɛ se ka kɛ cogo min na n'u ye kibaruyaw ye an ye minnu sɔrɔ sa premier ministre ale ka page Facebook ka kɛba ka kɛ ni nin dugutaga in ye dugutaga min ni a bɛ kun cɛ bi ni Ala n'a kira sɔnna a ma o de la conseil des ministres ale ma kɛ an ye min sɔrɔ sɔgɔmada na ka da o tulo kan o de ye nin ye an b'a fɔ sa ko k'an bɛn ni Ala n'a kira sɔnna a ma waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45